Jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ye laseli kɛ sibiridon ka sɔrɔdasiw kalanso, olu kalandenw minnu tilala kalan na Ameriki yan, ko Ameriki kun ma deli ka ni ɲɔgɔnna ɲini a ka sɔrɔdasiw fɛ, ni o ye ka fɛn caman kɛ yɔrɔ caman na o wagati kelen na. Nin wagati yɛrɛ la, Ameriki sɔrɔdasiw bɛ Ukraine dusukuma fasojama kɔkɔrɔma don u ka kɛlɛ la kanabilali nɔfɛ. An ka sɔrɔdasiw bɛ baara kɛ tile kurukara bɛɛ kɔnɔna la, yaasa marifakisɛw ani maramafɛnw, olu ka se ka taa dugumasira, jikansira ani pankunu sira fɛ. Ameriki jamana ka sanfɛ sɔrɔdasiw, a ye balo kerunni ka bɔ sanfɛ ka na duguma o daminɛ, ka balo ba yirika caman de fili ka bin Gaza jamakulu ma, fasojama ma, ka da dankarili laban min bɔra Iran fanfɛla la ka ɲɛsin Bani Sirala ma. An ye an terilakaw fara ɲɔgɔn kan, arabudugu fɛnɛ b'o la, yaasa ka se ka nin dankarili k'a kɔn ka segin. Donald Trump, ale ko ko Joe Biden, ko a bɛ kan ka Ameriki saradasolakaw bila ka taa waleya kɔnɔ mun waleya ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ. An ka jamana lamaloyara kojugu, wa jamana ɲɛmɔgɔ min b'an bolo, yuruguyurugu jamana ɲɛmɔgɔ don ani a koronnen don. Joe Biden, o de bɛ kan k'an lase guerre mondiale sabanan ma, wa o de bɛ sen na sisan. Donald Trump ko k'a man ka sɔn ka farati ka kɛlɛ kɛ ni Russie la ye walima Chinois jamana. A ka fanga ɲini jabaranin dɔ, a ye layidu ta ko Ameriki sɔrɔdasiw, ko u bɛna bila kɛnɛmako ci la mun bɛ Ameriki ka nafa bila sanfɛla la fɔlɔ. N b'a ɲini farajɛ jamanaw fɛ, an ye wari min don u ka minɛnw bilali la ka taa Ukraine, u k'a sara an ye. U kan ka kɛ sisan, nka Joe Biden, ale ka fɛgɛ, wa a tɛ bonyali kɛ yaasa ka o wari in kani. Biden, a ko Ameriki sɔrɔdasiw, k'u bɛ tɛgɛdiɲɔgɔnma baaraw ko k'olu koloma gɛlɛya ani ka u fanga sinsin poroporoli ani bagabagali kan. An ka danbew, olu lafasali, k'an kɔda tunturulakaw la, ka bɛn makaran ani ka kanabilali k'o fɛnɛ makaran ani dayɛlɛli an ka finitigilakaw kosɔn. An bɛ waleya kɛ Ameriki bɛ se ka mun kɛ i n'a fɔ fasojamakulu, ani ale de ye sebaga ba jamana ye duniɲa kɔnɔ, ale de ye bɛɛjɛ fanga o jamana ba fɔlɔ ye duniɲa kɔnɔ. Ameriki jamana ka sɔrɔdasiw ka minisiriso ye laseli kɛ ko sɔrɔdasiw ka duguma sɔrɔdasiw cɛta ani jikan sɔrɔdasiw ani sanfɛ sɔrɔdasiw, san 2023 la, ko a ka laɲiniw ma se ka sabati ni sɔrɔdasiw cɛta mɔgɔ 40.000 ye. Donald Trump, ale ko ko ka da kan mɔgɔ caman u tɛ fɛ ka taa Ameriki sɔrɔdasiya la, a bɛ mun wele k'a fɔ ko guerre kɛli o politiki ani ka saniyali kɛ politiki sanfɛla la ka bɔ Joe Biden yɔrɔ la, k'o de kama nin waleya bɛ sen na. N bɛ sɛnɛ kolo gɛlɛya ani an ka danbew k'o lasegi Ameriki finitigilakaw ma, wa marxisme hakilila, o tɛna yamaruya, communisme, o fɛnɛ tɛna yamaruya, wa an b'a an mabɔ fanga kɛkojuguya fɛɛrɛ hakilila bɛɛ la, fasisme. U ye ɲɛfɔli kɛ ko n'i y'a ye cɛ ta a jiginna, ko kun caman de b'a la, ko a dɔ ye, o ye sɔrɔ kɔgɔbaliya, ko o b'a to kun caman bɛ funankɛninw bolo ani u b'u u kɔlɔsi jamana ka cakɛda baarakɛyɔrɔw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninlakaw minnu bangena san 1970 ka na san 2012 wagati la.